Mawla Hasan, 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 Mawla Hasan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته an baden Cherif La TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔn an b'o ta ko ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma faw sigiyɔrɔ la ka sanga ni an bɛ kaloba min kɔnɔna la n'o ye sunkalo ye bi an ka wele sera an ka karamɔgɔ kɛma an n'a bɛna ka na dakuruɲa fila baro kɛ Imamu Asani kan alayhi salam o hukumu kɔnɔna la an bɛ foli kɛ an ka karamɔgɔkɛ la n bɛ sɔrɔ ka don baro kɔnɔna la Ustaz assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin an kɛlen kɔ ka foli kɛ an ka karamɔgɔkɛ la an bɛna kana don an ka walanda kɔnɔna la Ustaz an bɛna baro kɛ fɛn min kan bi o ye Imamu Asani alayhi salam ale ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɛra cogo jumɛn de la. An b'a fɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim. Alhamdulillah Seyda ne ye ɲininkali kɛ an bɛ fo k'i yɛrɛ barika da ka sikura mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo o ye ɲininkali min kɛ an bɛna walanda min bɛna boli o de ye Alassane El Mustapha alayhi salam ale ka ɲɛnamaya kɛra cogo min na i y'o ɲininkali de kɛ ni Ala sɔnna ma i ye ɲininkali min kɛ n bɛna jaabi di o ma inshallah. Al-Hasan alayhi salam ni bɛ fɛ k'ale dɔn ale ye Sayyidina Ali alayhi salam ale den kun ye ale ye ani kira ka lamɔden n'o ye Sayyidina Ali ani kira denmuso den mun bɔra ale la o la kɔrɔbalen kun ye Al-Hasan ye kira denmuso Fatumata Zahra den mun bɔra o la o kɔrɔbalen kun ye Al-Hasan ye yani wal-Hasan aidan sanil a'imma a'imma minnu kofɔla alimami 12 minnu bɛ bɔ ahlul beytu la Hasan kun ye olu la imam filanan ye a fa kɔfɛ donc Sayyidina Ali de kɛra imam fɔlɔ ye donc Hasan huwa sanil a'imma donc ni Hasan lajɛ fana ale bɛ ahlul kisa ye mɔgɔw la ayatu tahir jigilen min kɛ kira ye a ka somɔgɔ minnu wele ne ka briefing kɛ k'u datugu n'aw fɔ ma ko hadisul kisa donc Hasan bɛ o cɛbaw la parce que o don maa 5 de kun datugula briefing kɔrɔ kira fɛ a fɔlɔfɔlɔ kun ye Muhammad alayhi salam n'o ye kira yɛrɛ ye kisi ni nɛɛma b'a ma ale kun b'a la ani a ka lamɔden n'o ye Sayyidina Ali alayhi salam ale fana kun b'a la ani kira yɛrɛ denmuso n'o ye Fatumata Zahra ye donc ale fana kun b'a la ka fara Fatima den 2 kan n'o ye Hasan ni Husaini donc ni maa 5 de kun datugu bɛ briefing kɔrɔ a don kira y'o datugu briefing kɔrɔ olu de ye mɔgɔ ye fana kira ye dugawu kɛ minnu ye briefing kɔrɔ parce que n'i y'a lajɛ an b'a Aisha hadisa dɔ b'a fɔ ko tuma min na kira y'o datugu briefing duguma ko kira ye dugawu min kɛ ko Allahumma haula ahlul beyti ko Ala ninnu de ye ne somɔgɔw ye fazhab anhum rizqan wa tahhirhum tatheera Ala y'a ɲini fɛ ka nɔgɔ ko yɔrɔ ma janya ka bɔ ninnu ma k'u saniya dantɛ saniya min na donc Hasan ye o cɛw dɔ ye n'i y'a lajɛ fana Ali denw lakɔrɔbalen don Hasan bangena ka bɛn sunkalo tile 15 ma hijira san 3nan Hasan bangena Madina hijira san 3nan n'o ye kira ka Madina sigi ye o san 3nan Hasan alayhi salam donc a ka diɲɛ labɔ o latigɛla o donna inshallah Ala k'an bɛɛ sɔrɔ amina rabbi alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ an ka karamɔgɔkɛ fo k'a barika da a bɔra ka laseli min kɛ Ala ka faamuyali ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma hali bi an bɛ Imamu Asani ka cogoyaw de kan ka ɲɛfɔ ɲininkali filanan min bɛ yen n'an bɛna na s'o ma o de ye a ka seedu suyali Imamu Hussein ka seedu suyali kɛra cogoya min na ne bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ma. Imamu Hasan ka seedu suyali Hasan kun kɛra mɔgɔ ye mawudu minnu b'a la a kun bɛ hinɛ kojugu
donc Hassan kɛra mɔgɔ a wagati ni mɔgɔ min ka wagati bɛnna o kɛra Muawiya ye Muawiya ibn Abu Sufyan donc o kuma ka ca ka bɛ fitnatul kubra wagati ma donc Hassan n'o ye Sayyidina Ali alayhi salam ale fatuli min kɛ fo k'aw y'a laɲini ko Hassan de kan donc Hassan mais ɲɛmɔgɔ ye kuma d'a ye mais pour que silamɛw ka dusukun ka se ka bɛn kelen ma ani ka fitina ɲini ka bɔ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ proté ka sɔn en attendant pour que ni kow basigila donc a ka laɲini ye min ye pour que o ka se ka sɔrɔ cogo min donc nin kɔnɔna na kalifaya sera a ma a ye kalo 6 de kɛ kalifaya la kalo 6 in kɔfɛ donc mankanw cayalen min kɛ donc silamɛya jɛkulu tilana fitnatul kubra yɛrɛ silamɛya histoire bɛ kuma kan wosɔ a la wagati lakodɔnnen don silamɛya histoire kɔnɔna donc Hassan y'a lajɛ pour que n'a ale ka bɔli ka jamakulu bila fan kelen fɛ n'o de bɛ bɛn silamɛ jamakulu ka bɛn ma donc Hassan y'a laɲini ka bɔ kalifaya la donc jama bɛ di Muawiya ma o san de o de lakodɔnna silamɛya histoire kɔnɔ ko Amul Jamaa donc Amul Jamaa silamɛya histoire kɔnɔ Hassan ye yɛrɛ fosi a ka kalo 6 kalifaya kɔfɛ a ka laɲini kun tɛ kalifaya ye mais pour que ka mɔgɔw dusukun lasɔn ni ka jama fara jama dɔ kan ka jama bɛɛ kɛ kelen ye Hassan ye yɛrɛ fosi ta donc ka jamakulu kɛ kelen donc a fɔra o san de ma ko Amul Jamaa donc kɛlen min a ye yɛrɛ fosi ka bɔ kalifaya la o bɛnna hijira san 40 ani san 1 ma donc Hassan sɔrɔla ka segin ka taa Madina donc ka taa to a mɔkɛ ka misiri kɔnɔ donc k'i sen bɔ fangako ninnu na o temps de kɔnɔna na komi tɔgɔ a kofɔli bonyana mɔgɔw ye bɔ fanw fɛ arabudugu fanw fɛ ka n'u ka diinɛw ɲininkali la parce que Hassan kitabu dɔw bɛ nana ye n'a tun ye sɔgɔmada seli kɛ a bɛ to misiri kɔnɔ fo ka taa tile se wagati dɔ ma a mɔkɛ ka misiri kɔnɔ ɲɛmɔgɔ bɛ na ka na kule a la u ka ɲininka u ka diinɛ kunnafoni na mais o y'a sɔrɔ a tɛ ɲɛmɔgɔya la bi silamɛw ka ɲɛmɔgɔya ka di Muawiya ma pour que silamɛw ka se ka bɛn fitina ka ban donc a bɛ to misiri kɔnɔ donc mɔgɔ bɛ na o ɲininkali jama b'a sɛgɛrɛli min kɛ o tuma dɔ fɛn dɔ don a ma nɔgɔn tɔgɔ tuma dɔ ani ɲɛmɔgɔya kana fusi b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc temps kɔnɔna na donc janfa sirila sanu senkɔrɔ a yɛrɛ ka denbaya kɔnɔna na donc ka sɔrɔ ka empoisonné donc Hassan fatula ta poison de senfɛ ka sababu kɛ janfa ye inshallah ala ka an bɛ sɔn bɔ ka bɛn hijira san 50 ma fɔ cogo dɔw la ani san 49 na fɔ cogo dɔw la ala k'an bɛ sɔn bɔ donc ka a si to san 40 san 7 yɔrɔ ninnu na Hassan ka istisharu kɛra tan i ko empoisonné la de a ka rituel bɔr'o de la mais mɔgɔ jumɛnw de kɛra a ka fɛn yɛrɛ sababu ye mɔgɔ minnu kɛra a ka fɛn ninnu sababuya ye o tuma dɔw tɔgɔ fɔ in ma nɔgɔ ma mais tuma dɔw a yɛrɛ furumuso n'o ye Jahada bintul Ash'as donc poison in dira ale de ma Muawiya tuma dɔw ko Muawiya don tariku sɛbɛncogo dɔw la mais tariku sɛbɛncogo dɔw ko Muawiya denkɛ Yazid don o de ye ikhtiyari kɛ ka igraw kɛ ka poison di muso ma donc muso y'a k'a kɔnɔ kɛcogo la inshallah ala k'an bɛ sɔrɔ amin arabi ala ka faamuyali ko maga ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi furu ɲɔgɔn jugu ma o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen Imam Hassan alayhi salam a ka fusamantiya e bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna o la Hassan a ka fusamantiya o la i k'a dɔn Imam Hassan ale tun ye mɔgɔ ye a kun den min kun bɔma mɔkɛ fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o de tun Hassan ye ale kun bɔma kira fɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ mɔden ninnu bɛɛ kan donc o de kama kira kun bɛ a ta a bɛ waso na ko k'ale ka hayiba dila Hassan ma ani ale ka so da arabukan na ale ka ɲɛmɔgɔya ti o de donna Hassan na kira kun bɛ waso na Hassan ye o cogo la donc Hassan alayhi salam a dɔnna ni mun ye mankutu la belebele Hassan dɔrɔn Hassan kun ye mɔgɔ nɔgɔma a kun bɛ hinɛ kosɛbɛ a kun bɛ makari donc o de taara bila fo ka diɲɛ ɲɛmɔgɔya kɔ a ka hakɛ kɔ ne ka segin k'a di mɔgɔ pour que silamɛw ka se ka basigi silamɛw ka mara ka se ka basigi
donc ni yɔrɔ in na nin b'an hakili jigin an karamɔgɔ la Seyid Seku Sɔgɔmada donc an b'a fo nin yɔrɔ la ka foli sigi a ka dɛmɛ an filɛ nin mɔdu min yɛrɛ la olu de ka ni mɔdu in lakodɔn diɲɛ bɛɛ ni ka ahlul bait k'u kanu don hakili la karamɔgɔ n'a ka dɛmɛ ka cɛsiri ba k'u la k'a satan de yani an ba n'o ye tanti Alima ye ale bɛ wuli ka jɔ ka nin ko in na kosɛbɛ donc an b'u fo ni ka dugawu kɛ o ye ala ka an ɲɛ mɛn o la donc Hasanu karila a ka hakɛ kɔ ka sababu k'a ka nɔgɔya a n'a ka hinɛ pour que silamɛw ni ka se ka souffle ko silamɛw joli ka se ka latanga cogo min donc o de y'a ka hilimu n'o y'a ka hinɛ n'a ka makari o nana ne ko donc ba tugula parce que a don Hasanu bɛ kalifaya segin don a sɔrɔ jama b'a bolo a jama tilan tɛ Muawiya bolo du tilan bɛɛ tun ye dayiru ta Sermantela Hasanu y'a don Kufa b'o la Irak b'o la o ni Yamani ninnu bɛɛ tun ye Mubaya ka Hasanu o don n'a tun y'a ka hakɛ ɲini olu kɔnta tun bɛ caya kosɛbɛ nka a tun b'a ka hakɛ sɔrɔ donc ni ala ka Hasanu jɛna a ka hakɛ kɔ hinɛ fɛ donc o tun ye Hasanu mankutu ye hinɛ tun y'a ka mankutu de fonisireya tun ye Hasanu ka mankutu de ye wasa ikhtilafu bɛ o yɔrɔ la dɔw ko siɲɛ 3 dɔw ko siɲɛ 2 ko Hasanu y'a ka nafolo bɛɛ tila ka bɔ nafolo bɛɛ la pewu a bɛɛ tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ k'i bololankolon to ko Hasanu y'o ɲɔgɔn siɲɛ 2 ou bien siɲɛ 3 ɲɔgɔn donc o bɛ Hasanu ka fonisira o b'o sɛbɛntiya an bolo donc fo ka taa ka Hasanu de dɔnna ala n'a ka hinɛ n'a ka makari fɛ fo ale de dɔnna de fɔ bi annahu halim ahlul bait ko ahlul baitu la mɔgɔ hinɛ b'an ci donc Hasanu dɔnna ni o sira ye donc n'i y'a lagɛ mɔgɔ min bɛ se ka jɛ a ka hakɛ kɔ hinɛ ni fɛn fɛn n'i y'o lagɛ i b'a sɔrɔ nin yɔrɔ de la adamadenya baarakɛɲɔgɔn an ka société a baarakɛɲɔgɔnw a mankutu bɛ dafa Hasanu na yan de parce que société pour que société ka fo hinɛ ni makari ani ka koto ɲɔgɔn ta la ani an ka taa ɲɔgɔn fɛ fo kɛra sabati société kɔnɔ n'o sabatila société kɔnɔ donc sigidaw bɛ ɲɛ an ka dugu bɛ ɲɛ donc n'o bɔra yen Hasanu kun dɔnna ni zuhudi ye k'i mabɔ diɲɛ na ka ala ko minɛ wasa Hasanu kun dɔnna parce que a ye kalifaya bila min kɛ n y'a f'i ɲɛna ko a taara to a mɔkɛ ka misiri de kɔnɔ yani kɛ zahid a taara to a mɔkɛ ka misiri kɔnɔ ka taa kɛ alabato wanzan ye donc ani mɔgɔw ka diinɛ a mɔkɛ taara ka diinɛ min to ani ka o lacari a cari yɔrɔ la donc Hasanu kun ye mɔgɔ ye fana mɔgɔ min na dancogo yɛrɛ la a kun bɔn kira fa y'o f'i ɲɛna fana jogo la donc kɛna haliman donc ɛtadiya a b'i yɛrɛ nin di fɛn ma n'a bɛ fɛn o fɛn kɛ a ka sira t'a la a bɛ a nin di a ma fo a ka se a nafama yɔrɔ ma donc Hasanu kun ye mɔgɔ ye fana mɔgɔ min alwayi siyasi adamadenw mara cogo ɲuman o ko dɔn kun b'a la donc ni Hasanu ka mankutu belebelew ye donc mankutu minnu ni o tun bɛ Hasanu na parce que Hasanu fɛn kira tun bɛ Hasanu ta ka da a kaman kan Hasanu alayhi salam a mɔkɛ n'o ye kira tun b'a ta ka taa kaman kan tuma dɔ a b'a fɔ ko inna haza ibni ko an ɲɛ bɛ nin den na ko nin ye ne den de ye a t'a fɔ k'ale ma a b'a fɔ ko ne den de don fa ana uhibbu ne bɛ den fɛ kojugu uhibbu man yuhibbu mɔgɔ min fana bɛ nin den fɛ ni kira b'o tigi fana fɛ donc o b'a jira an na ni mɔgɔ min kɛra kira mɔden ninnu fɛ o b'a jira i bɛ kira ka kanu kɔ mais ni kira dun ye mɔgɔ min kanu ka ban o b'a jira ala yɛrɛ de ye kanu donc o de kama don dɔ bɛɛ y'a ye a bɛ kan ka den ta ka da a kama kan ale ko ni'mal markab rakibta ya hadal ghulam a ko nin den a ko i bɛ kama nɛɛmalen kan yɛlɛma fɛn nɛɛmalen kan bi dɛ donc kira y'o tigi ja wa ni'mar rakib huwa donc yɛlɛnnikɛla fana lasɔn hɛrɛma fana ye nin de ka kan ka sigi nin kama donc o de kama kira tuma dɔw kira tun bɛ kira n'a a ten turulen tuma dɔw Hasanu n'a bɛ na yɛlɛ ka sigi a kɔ kan tuma dɔw kira bɛ sujudu janya kosɛbɛ a bɛ i patienter ni sujudu ye fo den ka jigin a ka bɔ a kɔ kan donc tuma dɔw a ɲininka la a ko kɛna Hasan tarhalni fakaratu an ajalahu ko Hasanu de kun yɛlɛmɛ n kɔ kan n ma kanu fiyewu n ka kɔn ka den lajigin ka bɔ n kɔ kan donc Hasanu tora ta ni a fa ye donc bonyaba minnu b'a la ni bonya de sɔrɔ a fa fɛ donc yanni a ye san 7 de kɛ fa bolo ni cogo la n'o ye kira yɛrɛ ye kira de tun b'a fɔ de ko haza ibni a ye san 7 kɛ yanni kira ka fatu donc don dɔ Fatima ye den 2 ninnu minɛ kira ka fariban kɔnɔna na Fatima ni den 2 ninnu n'o ye Hasan ni Hussein ka na n'u ye kira ma ko bon ko nin den ninnu n b'a fɛ ka fɛn dɔ k'u tiɲɛ
i ka tiɲɛ dɔ d'u ma i bɛ taa ka tiɲɛ min t'u bolo kira ko k'o sɔngɔ nɔgɔ kojugu a ko Hasan min filɛ nin ye a ko Al-Hasan warisu haibati wa suudati a ko Hasan a ko ne ye n ka haiba n y'o di Hasan ma haiba kɔrɔ ye de yecogo ɲɛ ani yecogo ka mɔgɔ ɲɛ fa a ko n y'o di Hasan ma wa suudati n ka jama ɲɛmɔgɔya o tin n y'o di Hasan de ma wal Hussein warisa jur'ati wa jawdati Hussein dun n ka jafarinya n y'o di Hussein ma ani n ka funusira ani n ka ɲumanya n y'o fana di Hussein ma donc nin kunyaba ninnu de tun bɛ Hasan bolo a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ala k'an bɛ sɔrɔ amina rabi ala ka faamuyali ko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma Ustaz hali bi an bɛ Imam Hasan ka baro kɛnɛ kan an bɛna ɲininkali wɛrɛ min sɛmɛ na o de ye Imam Hasan alayhi salam yala tɔɔrɔko dɔw fana bɛ yen a ye minnu sɔrɔ ka tɛmɛ Al-Hasan alayhi salam a ka tɔɔrɔkow ka ca a ye tɔɔrɔ min sɔrɔ basa n y'a f'i ɲɛna bon den min don a bangena hijira san 3nan bon ni hijira san 3nan fɔra silamɛya histoire kɔnɔ bɛɛ b'o dɔn parce que Ghazwat Uhud kɛra o san Ghazwat Uhud kɛra hijira san 3nan de donc o b'a jira ko Hasan bangena kɛlɛ kɔnɔ Imam Hasan alayhi salam a bangena kɛlɛ de kɔnɔ donc den min bangena a tɛ foyi mɛn a tulo la kɛlɛw ni fɛnw ka a den tuma dɔw a b'a ka ɲɛnamaya kɛ n'a ma janto a den a bɛ fifi voilà Hasan bangena kɛlɛ ni kɛlɛ de kɔnɔ donc a bɛ hijira san 3nan ma donc a ka gɛlɛ o san ka pan ni kɛlɛ dɔ ma kɛ Hasan bangelen kɔfɛ bon a mɔgɔyala tan de nin kɛlɛ ninnu kɔnɔ donc Hasan a ye n bɛ se k'a fɔ a ye a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ n'a ye hujunu verre dɔ jigin ka bɔ a da la verre wɛrɛ bɛ sigi a da la Hasan y'a ka ɲɛnamaya k'o de kɔnɔna na ka daminɛ a ka denmisɛnya na donc o la hujunu la belebele dɔ ye jumɛn ye o de a mɔkɛ min yɛrɛ tun b'a ladon n'o tun b'a da kama na ni a tun bɛ ɲɛnajɛ ni o ye o fatuli ka Hasan yɛrɛ si to san 7 san 7 denmisɛnnin n'i b'a lajɛ o toiti de b'a sɔrɔ n'a mɔ fa bɛ yen i b'a sɔrɔ ani mɔkɛ ka di o tuma kosɛbɛ tuma dɔw yɛrɛ fɛ hali i b'a sɔrɔ mɔkɛ a man d'a ye a ka dumuni yɛrɛ kɛ k'a to wagati tuma dɔw o mandiya n'o tin bɛ Hasan ni kira cɛ wagati min na kira fatula o ka jugu denmisɛnnin mɔtagani ma donc Hasan ka gɛlɛya belebele o la kumaba dɔ ye donc kira fana fatuli a ma tɛmɛ o kan kalo 6 ɲɔgɔn ou bien à peu près a tɛ tɛmɛ kalo 6 ɲɔgɔn kan tariku dɔw ka fɔlɔ donc a bamuso fana fatura n'o ye Seyida Fatima alayhi salam donc Hasan ka gɛlɛyaw ani san n'o gɛlɛyara ma kosɛbɛ k'a sɔrɔ a si bɛ san 8 mɔkɛ fatura min tun bɛ a ɲɛnajɛ a tun bɛ ɲɛnajɛ ni min ye wa a tun bɛ taama o min nɔfɛ o min tun bɛ a nisɔndiyakow k'a ye kosɛbɛ o fatura k'a si to san 7 donc san 8nan ba fana fatura donc ka ɲɛnamaya gɛlɛyara a bolo dɔɔnin donc a ma tɛmɛ siran kan donc tuma min na a yɛrɛ bɛna don mɔgɔya kɔnɔ ni kodɔn fanga sɔrɔ tɛ funankɛni bɛɛ mɔgɔ b'a la ka kodɔn ni faamu ta a ka maakɔrɔ nɔfɛ tuma min na n'i donna sifiya kɔnɔna i balika ka don sifiya kɔnɔna na ka Hasan to o temps kɔnɔna na faga fana fagala a bolo n'o ye ka si to san 36 ou bien san 35 yɔrɔ ninnu na Hasan faga fana istishari n'o ye Seyidina Ali alayhi salam ale fana seyidu suyala ka bɛn o waati ma donc ka bɛn hijira san 40 ma donc Hasan ka gɛlɛya belebele dɔ fana ye jumɛn ye silamɛw ka n b'a fɔ cogo di silamɛw ka sufufu yani firak sufufu yani al-muslimin faga fa silamɛw ka jamakulu ye fara-farali daminɛ kabini Hasan bon mɔgɔ min bɛ hinɛ ala ye hinɛ ni don mɔgɔ o mɔgɔ la n'i bɛ makari tuma dɔw ka fɔɲɔgɔnya ye cogo dɔ surtout silamɛ jama ni ɲɔgɔn cɛ o mɔkɛ na ni fɛn min o tiɲɛtɔla a ɲɛna a b'a dogo kosɛbɛ parce que Hasan a tun bɛ kira firikanto kosɛbɛ donc Hasan ye nin gɛlɛya a ye nin degun sɔrɔ kosɛbɛ silamɛw ka fara-farali ka bɔ ɲɔgɔn na a ye nin gɛlɛya sɔrɔ o de taara sen na ye ni silamɛw ka bɛn de bɛ taa sɔrɔ ni Hasan ka jɛn ka hakɛ kɔ donc n bɛ jɛn ka hakɛ kɔ pour que silamɛw ka se ka bɛn kelen ma o de kama Hasan ye a yɛrɛ sen bɔ kalifaya la pewu ka fɛn bɛɛ to mɔgɔ bolo pour que dusukun ka se ka kɛ kelen silamɛya ka se ka sauver nin waati kɔnɔna na
donc Hassan ka gɛlɛyaw la bele bɛ se k'a fɔ bakuruba fɔlɔ Hassan y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ gɛlɛyaw de kɔnɔ gɛlɛya dɔ bɛ ko don dɔ bɛ na gɛlɛya dɔ bɛ ko don dɔ bɛ na bon n'i y'o kɛ funangɛni mɔtɔya la ni kunna ma diya lamɔ min ka kan ka y'a la o tɛ y'a la walima jigi min ka kan ka d'a kan o tɛ se ka d'a kan Ala k'an bɛ sababu ma. Ala k'a faamuyali ko ɲuman di an b'i yɛrɛ fo k'i barika da i ka nin jɛmukan duman ninnu na hali bi Imam Hussein ka Hassan ale ka ɲɛnamaya kɛra cogo min an bɛ ale ka jɛmukan de kan hali bi Imam Hussein kan e bɛ se ka mun de fɔ an ye Imam Hussein yɛrɛ kanu bɛ se ka don mɔgɔw la cogo min ka dɔ fara Imam Hussein kanu kan. Donc c'est yani l'imam Hassan alayhi salam Imam Hassan alayhi salam ale kɛra maa ye mɔgɔ min ni kira ye a ko fɔ kira y'a ko fɔ ka tila k'a jira mɔgɔw la fana ko a ye kɛ nin den fɛ a ye kɛ nin den fɛ nin ye ne den de ye o tuma a ye k'a fɛ ne kira yɛrɛ b'a fɛ koyi o tuma ni mɔgɔ min bɛ ne kira fɛ i ka k'a fɛ wa ni mɔgɔ min kɛra fɛ ne kira yɛrɛ b'i fɛ donc ni kuma in dama kama ni kuma in dama kama Hassan ka kama mɔgɔ ka kan ka taa Hassan fɛ kuma in kama parce que ni maa min kɔni bɛ kira fɛ kira ko a bɛ mɔgɔ min fɛ diyagoya ye i ka k'o fɛ donc kira sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa dɔ bɛ yen a b'a fɔ cogo di la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi walidihi wa waladihi wan nas ajma'in a ka limaniya tɛ dafa fiyewu ko ne kira ne kanu ka bonya i yɔrɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan fa kan ba kan den ani somɔgɔ bɛɛ donc ne kira kanu bonyana mɔgɔ min yɔrɔ pourquoi ne kira ko kɛ mɔgɔ min fɛ ne kira kanu kɔni bɛ yɔrɔ diyagoya i bɛ k'o tigila kɔfɛ donc Hassan ye mɔgɔ ye a lamɔna kira so de kɔnɔ a lamɔna kira so de kɔnɔ so damima ani so sankɔrɔtalen Hassan lamɔna o de kɔnɔ a ka denmisɛnya bɛɛ fana kɛra kira senkɔrɔ kira y'a lamɔ ni makari ni hinɛ ani maaya ɲuman a lamɔna ni o de ye donc Hassan kɛra mɔgɔ ye a tun bɛ silamɛya bɛn fɛ kira a mɔkɛ taara ka sira min to a y'o tɔpɔtɔ fo ka taa se ka jɛ a ka hakɛ kɔ pour que bɛn ka se ka na silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na donc bakuruba fɔlɔ ka kɛ n'i ka ɲininkali ye donc pour que Hassan kanu ka don an dusukun na dɔrɔn an ka dɔn ko kira tun b'a fɛ bon ni kira tun b'a fɛ donc diyagoya an bɛ k'a fɛ donc kira sallallahu alaihi wasallam a ko fana ko n bɛ taa ka kalifa fila to a bolo yan donc kalifa fila dɔw b'a fɔ ko kuranɛ don fɔ cogo dɔw la ko kuranɛ o kɔfɛ min bɛ fara o kan sa ko ahli beiti ani somɔgɔw donc kira taara ka ni kalifa a ye kuranɛ to a bolo ani a somɔgɔw donc o b'a jira kuranɛ yɛrɛ fana bɛ ye jɔn na kira bɛ ye kira somɔgɔw de la wa kuranɛ jogo bɛ ye olu de la donc ni kira y'o to a bolo donc kira ka kalifaw don ka di silamɛw ma donc diyagoya don u kanu ani nɔfɛ tugu o ye diyagoya muminu bɛɛ ma Ala k'an bɛ sababu ma. Amina rabi o diyara an ye Ala ka faamuyali ko ɲuman di hali bi Ala ka kira n'a bɔnnaw kanu don an bɛɛ lajɛlen dusukun Ala k'u k'a kala Ala kama Ustaz kumakan kuncɛ jumɛn b'i bolo ani folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa kuma kuncɛ min bɛ an bolo ka ɲɛsin lamɛnbaga ni filɛlibaga bɛɛ ma o de ye fɔlɔ an bɛ foli fɔlɔ an ka sababu yɛrɛ la n'o y'an ka kuruba ye Seydi Seku Souleymane Haidara an bɛ a fo a waleɲuman dɔn an ka sigi nin kɛnɛ ninnu kan ani an ka se ka ahlul beitiw yɛrɛ dɔn ka kuma o kan o kɛra ale ka sababu a n'a ka denbaya ye an bɛ foli las'a ma ka tila ka dugawu k'a ye ko Ala k'a ɲɛma a fana bɛ dugawu min k'an ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dugawu ninnu n'a ye n'o bɔra an bɛ Serifula mɔgɔ ye an b'aw fo a ka cɛsiri la a ka timinadiya su ni tile ka se ka jaa ɲuman di mɔgɔ ma ani ka se ka ladilikan ɲuman di domaine bɛɛ kɔnɔ an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ labɛnbagaw bɛɛ fo an yɛrɛw bɔra denbaya la ka na an bɛ section bɛɛ fo Ansarudine tɔgɔ la k'an ka ɲɛmɔgɔw fo ka daminɛ yani président national ani mɔgɔ maa ɲɛ b'an na diɲɛ fan ka daminɛ international président national ka taa se an k'u du ɲɛmɔgɔw ma an bɛ u bɛɛ fo khasatan Mɔhamɛd Lamini Camu an bɛ a fo ni kɛnɛ kan an ka ɲɛmaa yɛrɛ Alifa Jalo an bɛ a fo ni kɛnɛ kan Ala ka olu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo inshallah Ala ka an bɛɛ sababu ma Ala ka hɛrɛw k'an ye Ala ka lamɛn cogo ɲuman na Ala ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu inshallah Ala ka dugawu kɛliw bɛɛ lajɛlen an b'i yɛrɛ fo k'i barika da
ka da kan i nana ka na weleli jaabi a diyara n ye an b'a ɲɛ ala fɛ dɔnniya nafama ala k'a di an ni ma aw ɲuman nana cogo min ala k'aw bɛɛ lajɛlen ɲuman sigi yan'an ka bɔ kuma la an bɛ foli kɛ an fa ni an karamɔgɔ la a seri sherif osman madani hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛ laban ɲuman ala k'o di an n'u bɛɛ lajɛlen ma imamu asan hali bi a kanu ala k'o don silamɛ ɲuman kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na a kanu bɛ minnu na fana hali bi ala ka jidili kɛ kanu ninnu na ala ka sɔn ma ala k'o k'a ka ala ya bonya kama ni kira na so dun sanu sɔli ala rasul an b'a fɔ ala ka waati wɛrɛ yira salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shukran lakum مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا مولا حسن مولا حسن